Bi ambedo mina ode taratai kalo minamba kono oye Arabi Usani san kalo nanina kiraboli maka kata Madina sanyi bakele kemenani sanyi binani ani sanyi wolongula o kalo nanina kabe malika jate biyetle muga ani kele taw kalo ambe kalo min kono ode mois de octobre 10e mois san kalo tana sambafla samuwa ani duru biyotle ta ani nani bi mi yara ye ASC a ministry affaires étrangères olu kun bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛla Togo o kumana ye kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o la Mamadi Dumbia ko a ye directeur kuraw sigi jamana yɛrɛ forobacaw la ministre sow bɛɛ ka directeur général dɔ sigi kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o la o kɔfɛ Madagascar jamana ɲɛma kunnafoni dɔ kɔni bɛ k'a ta fan fɔ k'a yɛrɛ ko k'a bɛ hɛrɛ la koyi yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔn sɔrɔ la kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ o la min ye Muritani ale ni Senegali lakanako bundagu la k'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma Senegal ni Muritani u ka lakana maaw bɛ ka opération dɔw kɛ frontière dɔw la kunnafoniw u da bɛna se o ma ko Yahudiya kɔni layidu taara aw kullama ahadu ahadan namazɔ fariq ko Yahudiya kɔni ye mugu ci koyi ko dugumɛnɛ a t'a sɔngɔrɔ dabila kunu fɛn siɲɛna mugu cira fo ka Gaza ka maa dɔw tɔɔra Gaza kɔnɔ kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ Egypte bɛnkan siɲɛni min kɛra Ameriki président kumana ye Turki fana président kumana ka taa fara minnu bɛ kɛnɛ kan kunnafoniw u bɛna ɲɛfɔli kɛ ka fara kunnafoni caman wɛrɛw n'Ala sɔnna ne bɛna kɛ bi kunnafoni yɛrɛ bakurubaya la sɔɔni kunnafoni ninnu na walawala insha Allah ale tugura awa jamana kɔnɔ sisan o la min ye nɛgɛjuru sira ye i b'o bama Bamako PDG Mamadu Tamadu 76 33 04 90 ayi Lisibote Zoukoulibali immeuble Jaliso Jakarija Jalo ani Mamadou So olu fila bɛɛ lajɛlen bɛ immeuble Jali walima Kayisukuba cɛmancɛ la Ibrahim Ba ni ale ye Buriba denkɛ ye a bɛ sɔrɔ Mamadu Jalide fana bolo ale bɛ Kayisukuba la taxi place carré ka ɲɛsin Nusiriba ma téléphone 78 95 79 46 min ye savon Medixpulse ye a bɛ sɔrɔ Kayi fan bɛɛ wa kabako ye min ye savon Medixpulse modèle fila bɛ yen nɔ soso jabo kan n'i y'i ko olu la so t'i kin n'o bɛ tali kɛ a bilenman ani a yɛlɛmuman na savon Medixpulse kabako safunɛ min bɛ nafa se farikolo ma hɛrɛ ani bali kɔnɔ. Shukran ya Rabbi, shukran. Ambado susun dunia bukujela oleh tiga balai siswa abatu sauda. Manabato ni manabato semua ni ya antara jigi sigi kasaba bukan kisah firman ni sebatera kira kapumakau na bisi kadu sebatera bela jigi frake fana kerasa banai ode abatu sauda. Mungkin kofe kunjungo farajela ane farafuna zamanabau bela jigi la inaso Fransi, Ameriki, Gabon, Congo, Senegal, Côte d'Ivoire, Angola. Togo Gambie fota se an ka fada kɔnɔ Bamakɔ manu ka daga kɔnɔ butigi belebeleba dayɛlɛ an fɛ ka ɲini ka misiri hôtel Kaso kɛrɛfɛ Joyi aw maa minnu de bɛ yen ko aw jaabi to ka tigɛ aw yɛrɛ ma walima i ni an dɛsɛlen don ka lafiya dusukundimi bana bɛ maa minnu na fo ka taa se furudimi jabɛti koko mara sayi fo ka taa se tension bana ma adamadenjugu bɛ buna adamaden minnu na fasadimi bɛɛ lajɛlen kɔfɛ aw minnu de bɛ yen ko aw sumabatɔ bɛ to ka sogojuguw kɛ o mana min kɛ ye min ye walasa aw ka se ka lafiya
wa umada uma fami di adbaturo chamambe ubulu dini azan mama nyaramine afra dini ne mako nyaramine ma sorata se di an habatu salda nyaramine ma ambal mo musulaka wa amunu be be salu wati bela de ka ba fa au far ko ka tunu wala au ka saraki si soro abatu salda ko kema ka mulu tunu kere min la au ka ma mulu tunu min be ma da min shi tunu gura gura ye fata se tunu la jora ma mulu bi au far ko min ka mu wati ko la fe la sinna tunu ambado ay wuli au ka si soro abatu salda to sagara ka ni gar se ko hotel ka so krafe wala ako wala wa mu la tunu sira la 73 52 85 46 il se connaît sur le Congo 99 22 57 89 si ce qu'on a pas tout ça exactement à la madame Julie bismillah إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك كايكاو حمني جرامي دولي أولا إجيكولا أوبانا agence Zeytoun Voyage lale Sergi Bobe Kaya ma aglo dobe je fanta ali nanife agence Zeytoun Voyage amase awata bolo ple wasabo minye awata na kunya nyirabori ni brajilin bake awe Zeytoun Voyage fe kawka ijiko besi seka kaba Kaya kaso awata yerowe minye awka tosebe formation papier ko ali passeport ni bebeke kaba Kaya ula ulitumadon kwa sani singani ayana auka ijito sebenke agence Zeytoun Voyage la kaindi sutupule wama ayana negajiruchi kai 75 21 47 54 malgré 83 04 18 17 Bamako 72 50 50 et 43 wama 79 41 40 et 30 Français 0033 6 24 57 93 39 Walgré 00233 7 58 39 27 57 Ambe lamani kala befo akaja minumbe malekono mali koka kai ani anungadu ka foli di garti diaspora atabawma ambu befo ambe Dubai toujours ambe kati diaspora tabaw ambu bela jele foi ambe do kuyi Musa si Dubai amafo ani madame si Dubai kono ka foli di ama noy awa jalo jime kebe ka fo Dubai ani madame kebe Mariam Kone ka fo Malki Jalo ale kai amba fo koso ani madame Jalo Kadiyatu Balayara ka foli da ma Dubai Brahma nantumbe anga foli ba Dubai ani madame nantumbe Fatmata Keta ambi afo Italy Netflix Sissoko amba fo ale tumra lafiya kai Guinée Équatoriale ambi ali Sissoko fo maraga kungo kai ale Angleterre Musa Suguna ka fo jongulanu kai ale Sidi Kulubali amba fo ale sigoro bambe Bamakoma ka foli di tawa Ali Sidibe Ali Sangare ale Burkina ka amba fo asigoro bambe Burkina ma dugumi nuko yirwal kamalen kelengelen be fo kanyana la fala ka besima ko ke anui o ko fe ne tununi communiquer bagantunu o kerena ode so sigoro bembe ude so sigoro bembe kaindi elevas kwaka misi duru tununa misi duru na muso ye sabay ani cɛman fila olu ye denlamaw ye misi ninnu kɔni a ma kibaruya sɔrɔ la numéro marqué bɛ misi na o ye has ka S fana kɛ o de y'a marqué a bɛ n'Ala ka jɔn fɛ ni maa maa ye bagan ninnu tununen ninnu ye i bɛ se k'a ka numéro ta 79 40 29 16 ni y'o Congo i ni misitigi bɛ ɲɔgɔn ye Ala ka a garijɛgɛ don a ka misi la
kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ kayi marakadugu la yan ko mɔgɔw bɛ madarasa karamɔgɔ la k'a daminɛ première na karamɔgɔ ka taa bila 6e na ni karamɔgɔ min labɛnnen don k'i labɛnnen don lakanani kɔnɔ i b'a fɛ ka na lakalali kɛ o tuma na i bɛ se ka directeur ka numéro ta 76 49 48 47 wala n'i y'o banba n'Ala sɔnna ma i ni directeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ Ala sɔnna ta'ala deli Ala ka a nɔgɔya o kɔfɛ min ye yan kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen o yɛrɛ kɔni y'u ka misiri jɔ misiri in jɔra u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan burusi kɔnɔ dugu dɔw don fo k'a bila hôtel la a tora bilili de ye a ye dɛmɛ ka wara la kunkolo min bolo u ye caman kɛ mais u bolo dɛsɛra bilili la kɔni mago bɛ matériel dɔw la ni Ala ka jɔn min sera k'u dɛmɛ 150 bar fer 12 fer bari o 150 fer 12 la ani 50 bar o ye fer 10 o kɔfɛ fana ani sima tɔni 9 imam sera k'u dɛmɛ u b'u ka misiri bili a farikolo baara n'a fɛn yɛrɛ olu yɛrɛ kɛmɛ b'o kɛ devis min n'o y'o kɛ nɛgɛsɔngɔ in na 1,342,000 wala denmisɛnninw don jijalen don kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ yɔrɔ ninnu dɔn o kuma na 1,60,000 ani 1,60,000 dɔɔnin ka jɛ n'olu y'o sɔrɔ dɔrɔn u bɛ se k'u ka misiri bili maa min n'i b'a fɛ ka kunnafoni ko ta misiri ko in na i bɛ se ka nin numéro in ta 75 00 21 43 walima 74 64 04 49 an yɛrɛ bɛ a bila an ka sati kan i yɛrɛ bɛ misiri in i bɛ se k'a ye insha Allah n'i y'a ye numéro fana bɛ a video kan n'i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ n'i bɛ se ka jɔ n'a bɛɛ Ala b'i sara ni mɔgɔ ye nin minnu kɛ diɲɛ na olu de bɛ k'i ta ye koyi tɔn ye a kuma caman ye n bɛ Ala deli Ala ka bɛnsɛmaw k'o k'an ye n'an bɔr'o la an bɛ don an ka kunnafoniw kɔnɔ ka sanga ni an ka kibaruyaw ye AS ministre affaires étrangères kun bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ la Togo n'o ye Lomé Fort Gnassingbé a ka jamana na an b'a dɔn Togo bolo samanen bɛ AS nɔfɛ CEDEAO ye embargo min kɛ a digira olu bɛɛ la o senfɛ sa Mali ta kun bɛ yen Ablaye Diop Burkina ta fana kun bɛ kɛnɛ kan Niger ta kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Togo yɛrɛ ani Togo jamana ɲɛmaaw ale de kun bɛ ka cérémonie sigi sen kan o kumana ko de ye Lomé kɛmɛ ka cérémonie ba min sigi sen kan n'o bɛ to k'a kɛ n'o ko basigi farafinna kɔnɔ basigi ani hakilisigi farafinna kɔnɔ Fort Gnassingbé a ye nin maa ninnu kɔni kun bɛ dimanche tɛmɛnen AS yɛrɛ ministre affaires étrangères kɔni kumana surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ ko Burkina ani ka taa se Niger ko olu ni Togo yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sanni feere n'a nasiraw ka taa se basigi n'a nasiraw farafinna yɛrɛ o bundago kan AS ministre affaires étrangères o kɔni ye foli di Togokaw ma u bisimila ko ɲuman na ani baara yɛrɛ kɛra kɛcogo ɲuman minnu na ani ɲɔgɔn lamɛn ni yafa ɲɔgɔn ma o ko min donna ko in na o kɔni ye Togo fo o ko la kosɛbɛ o kumana kɛrɛnkɛrɛnna nin waati ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnen Fort Gnassingbé ale yɛrɛ kun ye CEDEAO ka médiateur ye ka fara Basiru Jumaye Faye kan CEDEAO kun y'olu bila u k'a essayer u ni AS maa ninnu ka se ka kuma u ka hakililaw falen bɛɛ bɛ se ka kɛ ko la cogo min i n'a fɔ kunnafoniw ye a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli wada ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Laginɛ Conakry Mamadi Doumbouya ko a ye directeur généraux dɔw sigi ministre bɛɛ a ye directeur généraux bila yen ministre 33 Bonyango ka directeur bɛɛ nommé a la ka baarabaw kalifa ma wala ministre baaraw a kɔnɔnata n'a fɛnw a baaraw labɛnni n'a fɛnw directeur nommé na occupé la ko Mamadi Doumbouya ko nin bɛ kun ye jamana bɛ taa voie normale la o kɛrɛnkɛrɛnna tilennenya ni laadiriya kɔnɔ ani ministre yɛrɛ ka baara bɛ yakubaya k'a ɲɛ cogo min o kumana ko nin décision in kɔni taara a degré siɲɛna ministre kelen bɛɛ ka directeur général bila yen i n'a fɔ a maaw fana u y'u bɛɛ cité
ka bebla ni yoro nuna minun be nyedo kola no yara bi nyedo awa ministry so barawla ko o mawde tara kan no me ka blay ina fo kono funu ye adito mi wali bi sa amala de dele bodda nyuma ala ko kana bal maslama bella jele Madagascar jamana nyema kwani ako alebe herala kadaga ko kumba fe ka fade bamana were kun soro mando on sorola akundo wala kadaga ko akumbe frazika masadila abora kata ugara ka kindo dugudola kaboy kata dugudola kaboy ka frazi panguru dota kuna fono kono ya fo ko destination laba kono mi songa ke Dubai Abu Dhabi ka bi songa ta chui ma chama woni be sidan daimu kaimu fambe koro Dubai olu fana ni Europe manja nyona tanate ni ko dlo ni ko fengoro a chama be soro eso wala ni war kono bi ko be via normal fambe koro kale fana koni kuna funu ka fola kana musona deun anaka fami ko kon bora me ko laban koni ko Dubai do raka yare ko ka be herala wala kadaka ko akumina faga akundura asera ka bo ka bora France o ka panguru do la surasi panguru do kataw ka gundo ka kalawa ko kono funu ka fokoni ka laba kunchero Dubai asera sawa masewa ka kwani mi songa tai o mana ko aka ko kiba fo filmu de wallahi kiba fo filmu abora dugudo la kataro do la kabo wala kala kana avion ta frazika kelega panguru do wala okmana ko animal makoro de ko la boni yonche wala ko mel makoro yare ko ka kabo ko bi kata chomi alofana ma atlo gele aya yare ta o mana ko mel makoro yare ko mana ko la hala ka yare ko gelalembe Madagascar kada ko lera ko kadji ko ni kurango manga wulo de nofe ministry gouvernement chira ko perira nyere kata frade dungo ko lié baba le ni Madagascar triple ni yonche ale fana ba fe ka tono lié yai ko mana ni che woni tara kataw ka gundo ka dugma sira fe ko fe ko atara ka soro ka bo anaka famille mais ko wala jele woni mafo mais do ko Dubai ka destination so ka kay ama ban sawo ibita si pele ama ba lo gela go ju fana mayne na dayele le kundo tapiruzu bi fenzi kulo ni danana kuro yere tagoy bolu fana che ado ko bolu ya che ado wala aba yere tawar munu ba bolu bangulay anata do nay walbi sa amala de deli bodda nyuma ala ko kana balma salama bella jele Senegali jamana ale ni Mauritanie ukonunga bolo di nyoma daminena lakana ko na bunagula kadaka ko kele ban fe ni kele bi fe to mani ko nga frontière malakana kele dun ta Mauritanie ata Senegali lu dun fana beni Mali be frontière la Senegali era ni Mali era patrito kenyon fe o manye fo Senegal ni Mauritanie lu fana kema ku bolo di nyoma kadaka ko nga frontière malakana olu fana se ka je ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bolo di ɲɔgɔnw kɛ o kuma na surutu lakana ko bunagula ani ni ko balalew nana se ka je ka baara kɛ frontière daw la ka baaraw planifier Senegali ale yɛrɛ ni Mauritanie ɲɔgɔn cɛ ka da ka ko min yɛrɛ k'u bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la olu ka wulikajɔw ka ca kɛrɛnkɛrɛnna Mali yɛrɛ kɔnɔ surutu Kayi mara ka se Ɲɔrɔ ka taa se Segu surutu waati tɛmɛnen nu kɛlɛ minnu kɛra o ko kɔni kɔnɔna na ko ne jateminɛ kɛ nin dugu ninnu yɛrɛ caman Mali dugu la kunnafoni yɛrɛ ka fɔ la k'u bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ bi su embargo a bɛna fɔ sira jɔlenw tɛ yen ka da ka a fɔra citerne tɛ ka don walima u bɛ k'a fɔ k'u b'olu bali ka don o n'a ɲɔgɔnw ani maaw ka va-et-vient k'u bɛ ka dankari k'o la olu yɛrɛ kɔni bolo nin dugu ninnu k'a bɛna fɔ embargo danbu kan nin kɛlɛkɛla ninnu kɔni fɛ hukumu kɔnɔ olu donna olu bɛ frontière la olu fana kɔni y'u ka patrouille kɔni daminɛ i n'a fɔ ka jɛ ka baaraw kɛ ka frontière k'o lew lakana ko ni ye Senegali jateminɛ ale ka hɛrɛba bɛ Mali bolo ala ta kɔfɛ san yɛrɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ min don Senegali kun k'a bɛ surunya a ka ca CFA miliyari 800 800 et quelques milliards dɔw yɛrɛ ko a bɛ surunya 1000 na yɛrɛ an bɛ min don Senegali kun va-et-vient na kumana kɔrɔ Mali bɛ Senegal a b'o ɲɔgɔn kelen fana don Côte d'Ivoire kun walima Côte d'Ivoire ta sɔn ka kɛ Mali ta ye
Sénégal ta ye malien jijalen don dɛ commerce la va vient ma bɛ kɛ cogo di hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ni siraw tigɛlen don dɔ bɛ bɔ doyen ka sɔrɔ la dɔ de bɔ a bɛɛ la dɔ bɔ commerçant ka sɔrɔ la sodɔriw fana ani va vient kɛlaw ka d'a kan citerne minnu bɛ tɛmɛ tile kɔnɔ ka yafo kun man ca ye ermɔriku minnu bɛ tɛmɛ o bɛɛ bɛ dédouaner de ka don wala o bɛɛ wari bɛ taa jamana fagante la n'a kɛra ko doniw dɔgɔyara walima o doniw gɛlɛyara walima dɔw yɛrɛ u taw jɔ yɛrɛ fɔlɔ o kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya de don jamana yɛrɛ sɔrɔ ani a baaraw ani a nasiraw la hali bi sa an bɛ ala de deli wari ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Sudan ko force rapide fana kɔni bɛ ka maaw kɔni gosi ko civil don kunnafoni don kɔni ka fɔ la ko force rapide maaw ye mugu don ci dugu min ko Fasir k'a kɛra sababu ye ka dangari kɛ civil dɔw la ko dangari kɛra civil dɔw la kɛrɛnkɛrɛnna maaw yɛrɛ ka logement maaw yɛrɛ ka sigidaw ko force rapide kɛmɛ k'a ka mugu ɲɛsin ma i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen yahudiyaw kulo an b'a fɔ o tɛ layidu dafa dɛ yahudiya kɔni kuranɛ y'o fɔ dɛ alayi u ka layidu u ye layidu wuli ka ban Falasinaw ka kunnafoni sira dɔw y'a jira k'u ka maa 6 sara maa dɔw fana jogina bi tarata Israel ka gosili dɔ senfɛ Gaza a kin 2 kɔnɔ walima a dugu 2 kɔnɔ ka sɔrɔ ninnu bɔra k'a siɲɛ ka cérémonie baw kɛ jamana 20 o bɛɛ maa kun bɛ yen président caman kun bɛ yen Amérique ta kun bɛ yen Qatar ta kun bɛ yen ka taa fara min yɛrɛ ye jamana caman ONG baw ka bolonɔbila kɛ o suma k'o dugumajɛ Israel ye gosili kɛ ka maa 6 bɔnɛ o ni na maaw yɛrɛ jamana ko kɛlɛ banna maaw yɛrɛ jamana ko saison de fête kɛra ka laban ka fagali kɛ o kumana kunnafoniw ka fɔ la o kumana ko a sababu kɔni ye mugu ci de ka bɔ drone na drone qualité min n'u ko Kobiter o de bɛ ka yala ka mugu ci denmisɛnninw na u ka sow kɔnɔ dɔw kɛra Sajaiya dɔw fana kɛra Gaza dugu wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min halisa ko n'i ye jateminɛ kɛ Israel a kɔni b'a fɛ ka ko in fana ka gɛlɛya don a ko la kosɛbɛ wala ale yɛrɛ kɔni bɛ ka menaces ta halisa wala a bɛ ka menaces ta o yɛrɛ ko min ye Israel sari kɔnbɔ ye k'u ye mugu caman ci ka ɲɛsin Falasinaw ma Rafa yɔrɔ min bɛ Israel Gaza ni Falasini ni Misira ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan u ka sariw bɛɛ ma bɔ fɔlɔ k'u kɔni ye mugu caman fana ci ka ɲɛsin maaw ma ye drone de ta kɛra ka maaw kɔni faga maa 6 bɛɛ sara ko dɔw fana jogina o ma se maaw ko diɲɛmaa minnu kɛra garantie k'u ka wuli sisan dɛ u ka Israel u k'a bila minɛn kɔnɔ sinon a filɛ layidu a b'a bɔrɔtɔ maa caman yɛrɛ u ma da Israel la Hamasi maaw k'u kɔni ye su 4 de di a fɔra suw fana ka ca mais olu yɛrɛ ko su ninnu ɲinini de b'a la ka d'a kan so binna communication kun tigɛra Israel ka su caman b'u fɛ halisa u ma se ka o dɔw ye k'u identifier k'u lahalaya dɔn n'u bɛ di Israel kɔni ma cogo min o senfɛ ko min ye ONU ka jateminɛkɛlaw olu yɛrɛ ko ɲamaw sokɔrɔ birikikɔrɔ cilen bɛ Gaza ko n'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se tɔni miliyɔn 55 ma 55 millions de tonnes tellement que Israel ye cili kɛ Gaza k'a b'o bɔ o kumana ko ne jateminɛ kɛ sapeur pompier maaw o y'a yira ko maa dɔw sara Jabalia dɔw jogina sa kɛ Jabalia ni Israel ka mugu ci ye o n'a ɲɔgɔn o kumana Erdogan dun y'a yira ko Gaza o kan ka jɔli daminɛ kura ye Gaza jɔli ko hamina ko ba don ko maaw kan k'u ɲɛsin Gaza ma ka Gaza ka a dɛmɛ Erdogan yɛrɛ y'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka nin kasaraba in se Gaza k'u kan ka minɛ ka kiri man ka ntanya kiri yɛrɛ kɔni na Croix-Rouge maaw dun y'a yira Gaza mago bɛ ji la ji n'o ye potable ji min ta u mago bɛ courant na u mago bɛ dɔgɔtɔrɔso la
kada ka bina fo nin benten dona Gaza olu yɛrɛ kɔni y'a yira diɲɛ kɛɲɛ tɔnba n'o ye OMS ye o kumana ko mɔgɔ 15,000 ani mɔgɔ 600 minnu yɛrɛ tɛ se ka furakɛ Gaza fo sira ka di olu ka bɔ olu dun y'a yira fana ko mɔgɔ 15,000 Gaza kɔnɔ i ma i sen tigɛra i bolo tigɛra walima i fan dɔ tigɛra maa 15,000 kɛlɛ na a na kɛ dɔ ta ye sen 2 bɛɛ dɔ ta ye bolo 1 sen dɔ yɛrɛ ta ye bolo ye a denmisɛnnin b'a la maakɔrɔ b'a la anw mɔgɔ 15,000 olu bɛɛ kɛra maa tɔw ye minnu yɔrɔ dɔw tigɛra ka b'u la Gaza yɛrɛ o maire kɔni ko minnu kan ka daminɛ fɔlɔ ka siraw labɛn siraw ka dégager mɔgɔw ka se ka siraw sɔrɔ siraw ka se ka labɛn o kuma na k'o de kan ka gɛlɛya fɔlɔ wa minɛn ntanya dun b'olu la olu ka minɛnw bɛ tiɲɛna yahudiw fɛ Misira yɛrɛ minɛn caman donna olu commencera ka siraw dégager i n'a fɔ kunnafoniw bɛ ka a di cogo min na o mana ko kɔni bɛ nin lahalaya in na o t'a bannen frontières bɛɛ ka dayɛlɛ balo ka se ka don Amérique min kun dan b'u ka balo donbaliya la o ko ka se ka ban yahudiw kɔni layidu t'u la u ye layidu tiɲɛ u ye mugu ci u y'a kɛ Gaza i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Israɛli maa minnu ka maa kun minɛna dɔw ta ɲɛnama sagira dɔw ta su sagira dɔw yɛrɛ m'u ka su yɛrɛ sɔrɔ o kuma fana cayalen don olu yɛrɛ diminen don k'u ma se k'u ka su yɛrɛ sɔrɔ k'olu k'u jigi da b'a kan k'u denw sɔrɔ k'u embrasser denw yɛrɛ de su kana ko denw yɛrɛ de su natɔ don o su yɛrɛ ma se ka sɔrɔ o ka se ka su janajaw kɛ olu yɛrɛ ka to ka hamiw na o lahalaya la o yɛrɛ kɔni ye jalakili caman kɛ olu yɛrɛ kɔni ko n'i ye jateminɛ kɛ su 28 de kan ka na Hamasi mɔgɔw kan ka min bila mɛ ko su 4 dɔrɔn de sera ka na ka bɛn kunun ma Hamasi mɔgɔw dun ko fo 10 de ka di ka da ka u ti su yɛrɛ bɛɛ yɔrɔ dɔn ka sababu kɛ kɛlɛ minnu kun bɛ yen ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bilala Israël maa 1 o bɛ bɛn Falasini maa 100 ma olu ka su 1 o bɛ bɛn Falasini su 15 ma o mana ale yɛrɛ ko o man ɲi o mana kun ka kɛ i n'a fɔ ni hakɛ ale yɛrɛ dimina k'ale den kɔni min na ale bɛna jɛnajɛ kɛ n'a yera ale na to ka to o fujunu fana na ale kɔni ko n'a ka dusumakasa bada a yɛrɛ ka fɔ la hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Erdogan kɔni k'a kankɛrɛda Israɛliw ye ka d'a kan ko n'u ye bɛnkan in wuli ko Israɛl bɛna sɔngɔba de sara bɛnkan wulili la Israɛl dun y'a wuli kaban dɛ a ye mugu ci kaban fo ka maa 6 to a la layidu t'u la dɛ fo ka maa 6 to a la o kuma na Turki bɛna mun de kɛ sa a bɛna mun de fɔ ka d'a kan Israɛl kɔni a kan ka min kɛ a ye o layidu kɛ k'a wuli ka bɔ yen hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Israël kɔni y'a jira ko fanga b'olu la kosɛbɛ olu ka armée de l'air sanfɛ kɛlɛkɛlaw k'u labɛnnen don ka Misira lakana ka bɔ minasi bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan ko minasi bɔ fan o fan olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don ka da u yɛrɛ ka cérémonie do kan n'u bɛ to k'o fêter le 14 octobre o kuma na k'u ka ɲɛmaa don kuma na o mana ko ne ye jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ Égyptiens armée de l'air fan fɛ fanga b'u la kosɛbɛ ka d'a kan u ka avion ni avion normal kɛlɛkunda k'a bɛ avion 1000 avion 69 olu yɛrɛ ka avion yɛrɛ kɛlɛkɛ avion différent avion 1000 ani kɔ o mana ko fanga b'u ka armée de l'air la i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Israël yɛrɛ ko nin waati in na k'u maaw cayara u taara se maa 100,000 ani 800,000 ani mɔgɔ 200,000 ani mɔgɔ 50 ani kɔ ko Israël jama cayara sa fo ka fɔ a to ten o kɔrɔ caman de bɛ ka far'u kan u sera fo mɔgɔ 100,000 ani 800,000 ani kɔ u ka jama a bɛ ka caya a bɛ ka yakubaya olu yɛrɛ ka jateminɛw yɛrɛ kɔnɔna hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen
خير الإحسان واطبع في حب الأوطان قولوا معنا بسم الله. Amerika nga dangale Donald Trump akumana ako sisa ko bara famba kanga ke Gaza jolika ayofo kunu Israel kono me Israel ledu chebi alera ko kele kwani ko jora ko Gaza kwani chira de sanfle wono ko Gaza chira o ko Trump aka kuma kono amava Palestine bi ka dama jamane amofo Israel onye amana fo Israel onyere otale ka kolaw oh sura fani dila do woro to famo bi sira journal sunya kosebe oh lu titama woka titama sobe lika kuma ko journal su do anyi nga nyoya bane asagito ka boy juiti kata amirgi jamana na anyi na ko jamana fla kada ka ko ma do bi ka ra ko Palestine ka dama jamana Gaza ka ato Israel ka dama jamana ko de solution ni basu on mina oh Donald Trump woni ayra woni ya yira ka kuma woni kono nana wala volu era kono ko ma chamombe kolu kono go jamana kele ndiko ko ma chamombe ulugo ko jamana kele wala ko ma do fana be kolu ba lanyini akake jamana fulai sino ko ma chamombe ulugo jamana kele Israel mo na marale fo min gada ko ma do fana be ulugo ka lanyini ko jamana akake jamana fulai o kolu kono mi kuma mi na ni wata ko de ka Gaza jo o kolu te kuma mamun ngo jamana kele walma mamun ngo jamana fula o koro kale ta dadola wala aka kuma karaninde wala alera ko ni ayira ko ka zomba de bi jima bulo ni watina ko ka fonyo nya korole numbla ko ka konya bla o kuma na ko o ka se ka avenir ko lu de labe enafo ayava ka kuna fonuna ka soro Israel ere assemblée nyefe ayre ko wati serasa o ka deme o de ke kadaka era kono wati sera ku yeseba soro awa atore oni hamasu mamnu bi kelela ku yeseba soro oluka era ka fola ko man wati na ko development de kanga kesa o Gaza fana kanga jo ko mana ko Palestine ko fogata keminye kwa kana sira mimina katabla domantia wale walma kana gela wale o kelele la kanyesi oluma ina fa ya fa ka kuna fona chumi Donald Trump yere me ka fo Palestine ka dama jamana akon mofo wala amofo o ro go zari tu konga kuma bazile do minga ko do kera Gaza me Palestine ko te do ndum olu dunga la yini ni Palestine ma ka dama jamana gele minum be a gele o te ba kuma bodela Donald Trump kuma na ay turki jamana nyema akuma no ka ayo majam wala agoko turki jamana nyema okumana ko mado ko ma sementele de ko forlo wala ni mala fulon tsega baraka ko mala fulon mandale ko wala ko desonte maminuna wala maminun te chejole ko mandale ko turki jamana nyema ma kolo gelende ma kolo gele kadaka anale min danyo avion ko ina o banyondo ayara ko turki ay jora baga Palestine tala e bi fana Ukraine ni irisi kelela ko turki bi ka ajoda bake ola o mana ko ale rebe turki preda ko mabado mo bi ka bonya e bi fana ko Vladimir Putin fana bi ka o ba bonya ko sebe ayara la mana kale terke de ordukani ko mabado chumi ko se abi ka famu wala ko muna ale ni ma sementiale o minyon famu muna ale de ni ma la fule ko tenyon famu araga kumodo wala ogmana kadaka kato kundwa rogoto koruka ni mo nyumandi wala ko nyumando ka farale ka araka fola ko ni ota ni gela dona oni turkiche ko tuzuru ko uba fale de aleka kumano odukani ko mona ko aleka odukani ko kumanyoya ko odukani mabo aleji ko ola hala yorela wala kumana ko odukani che kolo gelande inafo turki de chen fana be atesira atenata ale fana ka intere hanna be minye ka ba wobe wati ba fana Amerika binu kenyonga wati do fana na bi chidi risima ale wani meka aka intere afana buko ode defa wali bisa amala de deli bodda nyuma ala ko kana bal muslima bella jele Joe Biden fana Donald Trump fo ko benga mingera nemugu ci jora fana make bakhelwe ay Donald Trump fo o ma le ma sanzi soro fana ko ne Donald Trump fo ka do ke
muguci nyara jolila ko Amerika jamana nyama koro Joe Biden ayaka folkan di inafo kuna fono konmika aditomi walibi sa amala de deli bodda nyuma ala ko kana balma salama bella jele o kofe awa min yɛrɛ ye o ni maaw bi ɲɔgɔn ye la o ka ɲɔgɔn ye k'u bi k'a ɲini suri jamana ɲɛma k'a bɔ liste noire la yara kun bɛ liste noire la américain bolo o ni maaw fana kun y'a don liste noire la o ni maaw de filɛ ɲɔgɔn ɲɛ na k'a essayer ka liste noire min n'o kun dara a kan suri jamana ɲɛma ka n'o bi suri yɛrɛ nɔfɛ k'o ko bɔ yen o mana k'o ko vote nin waati in na suri jamana ɲɛma ani arabu u b'a fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma a yɛrɛ arabu ye baaraw n'a nakɛla ani américain sira minnu kun datugulen don a ɲɛ olu fana bɛ k'a fɛ k'o siraw dayɛlɛ i n'a fɔ kunnafoni bɛ k'a di cogo min hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ko faransi jamana ɲamakɔrɔ Nicolas Sarkozy tarata nata k'an ka taa kaso la ko n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 21 ma ala k'a bɛna taa kaso la o kuma na k'a sababu kɛ kiri ɲangata minnu kun b'a a kɔ o kuma na ale ka kaso ko o labɛn n'a nana se yen ko a na taa kaso la wala kiri maaw kɔni bɛ a nɔfɛ i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min na o t'a bannen Donald Trump ale yɛrɛ fana a kumana k'a fɔ Israel jamana ɲɛma k'a ɲini o fɛ k'o ka yafa Benjamin Netanyahu ma k'o ka yafa ma ka d'a kan o fana bɛ kiri min bunnagu kan ale yɛrɛ ka jamana si kiri sauf k'a kiri mais Ameriki président de fana ye fɔ a da cɛmancɛ la k'o ka yafa kɛrɛnkɛrɛnna Israel président ma Israel kiri ma fana ka yafa o ma i n'a fɔ ale fana bɛ k'a fɔ a ka kunnafoni na cogo min hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Donald Trump yɛrɛ ko k'u bɛnna Gaza dɛmɛ kan k'olu kɔni t'a fɛ ka maaw financer maa minnu bɛ jolibɔn kɛ ani ka wuli olu yɛrɛ contrôle la ale yɛrɛ kɔni ko k'u b'a fɛ ka kɛlɛminɛnw minɛ ka arabuw ka gun ninnu k'olu kɛ basigiyɔrɔ ye Trump a kɔni ko troisième guerre mondiale k'o tɛ wuli a yɛrɛ kɔni ko k'u tɛmɛna waati gɛlɛn kan Gaza kɔnɔ i n'a fɔ a y'a fɔ a ka kunnafoni kɔnɔna cogo min na hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen عملت القلم وكتبت به رقما رقما بسم الله عملت القلم وكتبت به رقما رقما بسم الله رفعت العلم بسم الله عملت القيم بسم الله awa kunu yɛrɛ min ye Sisi ale ni Donald Trump ka ɲɔgɔn ye komi maa minnu man ka satisfait Donald Trump bana k'i bolo da a bɛ fɔ taa Sisi ma walima i mu kɛ bɔ a la de ka d'a kan Donald Trump ale y'a dama maa ye kuma min ka y'a da kɛwale min ka d'a ye waati caman a b'o de kɛ a yɛrɛ ko Iran bɛna fara négociation kan Irankaw fana y'a jaabi k'olu tɛ da Ameriki la waati tɛmɛnen sigi ka fɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn Israel taara k'olu gosi o fana t'a bannen ka t'u ka capitale k'olu gosi olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'u tɛ da Israel la ka sɔrɔ Amerikɛnw na ka sababu kɛ Amerikɛnw ka nin kɛwale ninnu ye i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ ala de deli bɔda ɲuman ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen
الأغلى أنت الأجمل أنت الأغلى أنت الأجمل أنت الماء العذب السيد Ami Erisuka Assembly Nyima Kadanga Onyaira Ko Gaza Madamani Fredil Makadama Jamane Okoro Koko Mabanfolo O Nyima Baminundu Kumana Voy Makuma Fredil Ga Jamana Yaka Wala Donatro Mafo Afemo Mafo Arabu Nyima Minun Tarai Olu Chamambe Olu Fanamo Ofo Kabia Kunuma O Aforo Kunye Akame Akado Ameriki Jamana Nyima Atlola Akado La Alami Onindo Walibisa amala de wadda nyuma ala ko kana bal maslamo bella jele Ikrana ko mu tatma menana luka magazan badola surtout karbiro mi marayomi anaka resi solla ka gusilu kay amana resi fona ne wati na ikran ni mayro anafa mayro ka sabu ke ikran fona bi dronu de utiliser wati be kata do irisi yɛrɛ ka 18 kɔnɔ yɔrɔ dɔ yɛrɛ fo irisi yɛrɛ kɔnɔ kɔrɔlen yani kɛlɛw ka wuli o fana irisi fana nin waati na a fana bɛ ka kapitali yɛrɛ ni a kɛrɛfɛdaw a bɛ ka yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni gosi kumana Ukraine yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen O kɔfɛ min ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a kɔni ko k'ale b'a ka baara continuer ko n'an y'a jira a ka premier ministre y'a jira ni fanga ma d'ale ma a ka baara kɔnɔ a bɛ sɔn ka bila Macron kɔni toujours kɔni ale ko a bilalen don baara min na ale b'a ka baara continuer i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min ka d'a kan mankan wulilen don politique kunda ale yɛrɛ nɔfɛ ministre joli a bɛɛ kun ye ale yɛrɛ bɛ walan sɛmɛ cogo min olu fɛ coup d'état ko a ma nɔgɔn ka d'a kan olu bolo k'u bɛ démocratie bonya mais ko hali ni fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ woyɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ o kɔrɔ ale labɛn tɛ kuma bɛ min jira ka fanga sɛmɛ o kɔrɔ a labɛnnen don ka tɛmɛ n'a ye o mana kuma bɛ min sɛmɛ hali bi sa an bɛ Ala de deli wada ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Risikaw k'olu ye drone 100 ani drone 54 k'olu ye de bi Ukraine ye minnu ɲɛsi olu ka marabolo ma yɔrɔ minnu minɛnen b'u bolo ani u yɛrɛ ka marabolo drone 154 o de kosɔn irisi fana ye a ka gosiliw k'olu caya 24 heures tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni ka fɔ la maaw bɛ ye yɔrɔ minnu na o frappera o bɛ se ni drone 41 ye o kɔfɛ fana drone 21 ka taa se awa o n'a ɲɔgɔn caman ko ka antimissile k'u sera ka olu kɔni bin dɔw yɛrɛ kɔni u y'olu bin fo crime fanfɛyɔrɔ la i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Kolo ni mi da sika bi don baro la an bɛ foli di bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ se ma Ala ka bɛnsɛmaw k'an ye Ala ka basigiw kɛ Ala ka bɔdɔ ɲuman k'an ye m'an terikɛ n'an jɛɲɔgɔn bɛɛ di sal sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kayini ma a nana bɔ an na an b'a fɔ kosɛbɛ a ka kanu na an bɛ a ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw k'u bɛɛ fɔ ka Kayini b'afɔkaw bɛɛ fɔ an bɛ dugawu k'u ye k'u k'an sama dugawu la ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ fɔ ye nin de bi don baro ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ bila an si kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ Bamana Jibirila Kulubali kɔngɔ galama kun y'a balimakɛ Modibo Sila an bɛ bɛɛ fɔ u ka tulomajɔ la a kɛtɔ bɛ nin kan salli ala Muhammad
Unokote nibite muri fladon yebuli murete alkausara anite mashalaye wasa ka galam kini farifun kire fariguro la sani wati itanga nifanya na wapitako pitanye dite la teolo shi sample dite alkausara wal mati mashalate yani mami mobe dite ni chama santala kaiya kundake chuli riga no la bela jilini kanisumala zakaya jalubino aliga nige julusraye 79 40 26 36 Lima 78 30 14 57 Kaisumba kele okonala Ilyas Sobeno Alima nega julusira 72 46 93 72 Loli kele 76 45 45 88 Chena au ya fo chugumide ti alkausara ni ti mashallah ti nyumambau watino mukadi kananya de ti alkausara ni ti mashallah kulu Dere alkausara ani ti mashallah abira foniko garamu kebia ani hadi lafiya Niko société Aydra Efis afro Jamjam LC amu maube tabamu nafamana abiwa fara ajamaka ido kwa mako semu Jamjam LC kabara yashina ni urema auka inafia kama minye a 5 kilo 25 kilo kase a 7 kilo ma Jamjam LC maube ni bela jirigla Jamjam LC ka tabamu semu aye leju bama ujabalala bamako nyamakoro siti inisefula 44 53 0006 Taï 73 27 09 88 Jafo Mini Wali Doukoulé Alibé 76 70 65 65 Wadjanjam NSC Kani Mini Wimbaso Mali Fanta Alimani Bela Jelena Janjam NSC Katabar Famaro Mugo Kadi Mayoma Somo Damatinejela Perdu Seigneurie, perdu Nitoye, Babontige, Nika, Babontige, Ubi, Dalaga, Ibrahim Dukuleka, Wasa, Kake, Uka, représentant, perdu Seigneurie, Qualité, Bradjeri Basso, Ibrahim Dukulefi, Kaya, Nime, Talike, Awa Sukora Pentiu, Kasi, Awa Kira Pentiuma, Logi, Eko, Logi, Max, Logi, Andri, Padex, Nisa, Soyatex, Inibok, Fuatase, Kora, Soya, Bema, Ali, Anyamachama, Nimbajere, Tulimbi, now Mobe, Pentin Sunira, Awufra, Alidaida, Nimbajere Basso, Ibrahim Dukulefi, Aywa, Aukara Sibe, Aye, Ibrahim Dukulekan, Negadimo, Kongo, 76, 16, 16, 09, Wama, Aywi, Kaukura, Ibrahim Dukuleka, Mazega, Musanye, Kaisubala, Kayeshi, Duan Binima, Pentil, Singiri, Kasuboloke, Sunyani. Agence de Navajiro, Kanishi Examen Belatrena, Amuna Kankata Hindina, Wama Umala, Kairani Kafu, the Navaji Kamikalabin, Belatana Sabatika Omakona, Akatubasalam Kama, Ulasa, Amuna Kankata Hindina, Abini Afro, Lijana, Katatu Sabe, Samukatakan, Tamasabe Minacho, Kabatu Samuka, Kibusa, and Kiranatama, Amuna Kankata Hindina, Samba from Ba and Warakanana, I will Jana, Akatu Sabe. Tanya voyage fait. On a donné à quoi c'est un coup, on a donné. Tanya voyage quoi à Bayana, aucun nous can la bonne balle de l'Insabati, un copain de Sikanora, on a tout le monde, un carrément de Dieu, un résident, Fuga Donakari, notre bête à Okan, on a tête au Kotiniaula, au hôtel Taravana Bonata, Kassika Boton, Oma, Maka Animatna Kondana, Kainala Kafo, Maka Laharmaro, Animatna Laharmaro, Tanya voyage botanique, balle de l'Ola, Wakairana Kafo, Kalo, Tana voyage ta convoiter Bobura, Kata Umbrala, Kalo, Ulasa, Amunafro, Tana voyage ta Umra Kofarina, Ayuritana, Akakunda, Tana voyage ta Balaka, Afuni Kangu, Yedem Sobala, Kanishi Koroma, Kaoto Osigara, Kakafani Television, Absolutely 20, 22, 24, 25, 20, 22, 24, 26, Wayma 20, 23, 38, 38, Wayma 76, 26, 26, 26, 76, 28, 28, 28, and Rahafan, Amura Affair, Kaini Alamina, Amskawa Sigawi, American Vidrusa, 76, 37, 85, 78, 76,
37 85 78. Tellement voyagé à maman et tellement faim. عليكم يقول صبر له سلام عليكم وعليكم السلام سلام عليكم تكنس وربه سلام عليكم وعليكم السلام سلام عليكم زورنا رجابه سلام عليكم وعليكم السلام سلام عليكم يورا يقول زور سلام عليك وعليكم السلام بسم الله عليك القلم وكتبت به رحما رحمة بسم الله عليك القلم وكتبت به رحما رحمة بسم الله